Babu sigi fana de gulere ne ti fala je ibe magana ay muji yasi ne manja ila jine ko ni ni ale pa ko aduniya mana me se se la sigi la mana da tekle ma be do dia bulo ya la sile lezo ariya denge ma ko be sigere la kasu gi atali bimagena ayena ko nyama yezalama la sile ni ko ko be na nyanga la ibrigada ate mafuno ndeke pedale ndeke pedre wali dine imana men amari fasiri ya babu diro jabo aya sabari ni ba ni bale ko no ko ko fu ni ko ko ni ko no ko ate babu le la sio ala ni masai ko magala ala ni masai ko jugala
Hadi
Tu vas ser
cɛ kɛnɛ de ne donna ni ta ye ye cɛ cɛ ko fɔ ne mun kɛ kɛnɛ ka cɛ si ma tɛ dɔɔnin kɔnɔ ni kuma na a bɛ fɔ k'e wasora musokɔrɔba filɛ kɛnɛ kan yan nɔ a ko ne bɛ ɲɛnen don cɛ dɔw filɛ kɛnɛ kan yan nɔ a kolen don o bɛ kɛnɛ kan n'u sera n'ala jɔ k'u bɔ k'u jɔ muso fila bɛ ɲɔgɔn fɛ a fa bɛ kɔnɔma o filɛ kɛnɛ kan yan dɔ bɛ jiginna bila o fana bɛ kɛnɛ kan yan fatɔ fana filɛ kɛnɛ kan yan o yɛrɛ sigilen don ne de jinɛtigi ne de jɛngɛla n'a tigi ko a b'a fɛ kɛnɛya sisan sisan n'a sababu di. Fɛn min mana kɛ mɔgɔ ye Ala y'a dɔnniya n'an bɛ fɛ ila tɛ ɲɛ kelen na a ka nin kuntigi baara la yan a ka tɔ la bɔ so a ɲɛ tɛ jama bɛ sa lase y'a ye a mana bɛ wale ko dɔ baara la dɔnniya a ɲɛ tɛ nkɔnɔ ko bɛ tiɲɛ dɛ